O b'an bɛɛ sanfɛ kana siga la dɛ awɔ juge b'an bɛɛ sanfɛ a kana digi mɔgɔ la o ye ko yɛrɛ bɛ se ka ɲa ɲa ma o de kama olu dati don politique la armée bɛ ten u da man ka don politique la parce que ni wo nana olu de bɛ se ka jɔ olu de bɛ se ka tiɲɛ fɔ parce que u ka foyi t'a la aw ka nin ɲɔgɔn kunkolo foroki ni nin ye olu ka foyi tɛ nin na wallahi président kan ka to kuloba ka siran k'a fɔ cɛ bɛna nin min kɛ sariyaso dɔ dɛ ne ye sariyaso kɛ ba juge bɛ yen dɛ ba juge b'a fɔ k'a tɛ kɛ an ka chaîne YouTube la o de b'i permettre n'a ye kunnafoni bila dɔrɔn i bɛ pere k'a sɔrɔ a y'aw bisimila subhanallah o dɛsɛra de ko de y'o dɛsɛ politique mɔgɔ m'a dɛsɛ dɛ a ye politique mɔgɔ o la nin dɛsɛ o a ye politique kɛlɛ de mɔgɔ o la nin dɛsɛ minnu y'a dɛsɛ o dalen bɛ kungo kɔnɔ ye o bɛ yan olu bɛ kungo o yɛrɛ ko kungo kɔnɔ mɔgɔw olu bɛ kungo kɔnɔ quoi u tɛ taa u tɛ maa ci olu kelen don sasila bamaw ye quoi jɔnna wulila bama o donc u b'u ka danga n'a ye ni min ser'u ma a bɛ ka cɛw ta kelen kelen Amadu Jalo kana dimi dɔn mɔgɔ la sa honorable ye dɔnkili daminɛ i tun bɛ kora bila nin na sisan i b'a dɔn ko cɛni ka mali ka di i b'a dɔn ne bɛ yɛlɛ yɛlɛma tagamatɔ min yɛlɛ ne bɛ kɛ ko bɛ ka k'i ɲɛna o yɔrɔ fɛn min kan ka mɔgɔ dusu kasi i bɛ kora in to yen sigi kana i ta sibi ninnu tɛ yɔrɔnin ka di koyi ne ka danaya tɛ sibi ne ka danaya tɛ sibi ninnu parce que maliyɛn ka n'i ka danaya a honorable an bɛ kɔ an ta ti bi ka na tete ta ala ka hin'u la wa ila a ye bila ma a y'an bi kɔ yɛrɛ de ni mɔgɔ bɛ mɔgɔ la minnu bɛ bila ne yɛrɛ ɲɛ sisan ne bɛna mɔgɔ min bila ɲɛ o ye tanti mara mais o kɛ ka émission kɛ yan ni émission banna a bɛ ne wele k'i y'a ɲɛji bɔ k'i dɔgɔmuso fana bɛ jelibugu EDM na k'i ka émission si tɛ fɔ a kɔ ko ni émission ma kɛ yɛrɛ a ma ɲi ko an m'a fɛɛrɛ bɛɛ kɛ hali ni ci b'an bolo an bɛ émission ninnu kɛ ne ko mais ko a ka la EDM na kɛ i yɛrɛ dɔgɔmuso bɛ yen tiɲɛ yɛrɛ la parce que a ma nɔgɔn dɛ mais an bɛ tila k'o fɔ hors antenne hors antenne quoi o de ka di faamaw ye quoi sisan sasira bama an tɛ fara ɲɔgɔn kan ka t'o kɛlɛ dɛ bɛɛ de bɛ n'i jɔ a ɲɛ kɔrɔ quoi k'ale bɛ se ka bama kɛlɛ mais bama kɛlɛ kuma tɛ fɔ quoi i b'a fɛ ka bama in kɛ ni sira jɔ ne ko n'i bɛ fɛ ka bama kɛlɛ tɛ se bama kɛlɛ wa i natɔ an bɛ dunun ta ka balanw ta jeliw k'i sɛnsɛn wa i ni min ka kan k'i bila yen wa e ni k'i jɔ an da la ne de ye bama faga zan ye ne de ye wala nin faga zan ye ta ka bɔ an da la a kɛ dɔrɔn n'i y'a kɛ an b'a ye mais c'est tout c'est à dire que transition ka force tun ye min ye au départ o de ye u nana sɔrɔ programme min bɛ anw bolo n'an tun y'a ɲini u k'o sira ta ko n'o sira tara u bɛ légitimité sɔrɔ u bɛ renforcer o dɔrɔn de kɛra différence ye mais n'i bɔra o kɔnɔna na ka na kɛ sisan kuma de bɛ senna dɔw fɛ transition ka kuma don a transition ka kuma tɛ wa mais an ɲɛ kɔni bɛ min na a ye partout ci kɛ est-ce que ko in parce que ayi a ka ci sa ni kɔni ni k'a fɔ ko parti politique bɛ bɔ nin na ayi sa a ka ci sa honorable b'o kan la a ye ne to kan na dɛ komi o de laɲini bɛ sen na komi o de laɲini bɛ sen na ne ye tɛ fɛ mɔgɔ ka kɛlɛko la yɛrɛ bon pour l'histoire i kan ka kɛlɛ k'a la pour le respect au martyr i kan ka kɛlɛ k'a la parce que n'i ma kɛlɛ fana k'a la ni min bɔra a la don n'a nataw la i tɛ se ka kuma quoi o de kama i bɛ kuma ne bɛ kuma ka da o de kan quoi mais a ka ci baw mun b'a kɔfɛ an ko ye awɔ a ka ci tubabu nana mara syndicat tun tɛ yen koyi mais mun na ni syndicat ye tubabu nana mara parti tun tɛ yen koyi mais mun na ni parti de ye ɔkɔliso yɛrɛ tun tɛ yen mun na ni ɔkɔliso ye jɔnya de tun bɛ yen mun ye jɔnya wele donc u fɛ k'an sigi an ka segin ka taa yen kɛ an ka taa yen dɔrɔn hali an ka taa yen an ka to ko in kɔnɔna la an ka taa yen kɛ pour que u ka histoire ɲininka n'a ye fɛn bɔ fɛn na n'a sɔrɔ a kɛ i ka mɔgɔ bila tɔɔrɔ kɔnɔ i bɛna dɔn ko partout jɔyɔrɔ tɛ yen i bɛna dɔn ko partout de ye mɔgɔ canaliser walayi partout bɛ créer don min na farajɛw fɛ an ka jamana kɔnɔ c'était pour canaliser les tensions ne de y'a f'i ye
mɔgɔw bila kɛnɛma tɔɔrɔ ka da u kan i k'u bɔ politiki jeu kɔnɔ k'a fɔ k'u kana sisan u ka tɔɔrɔ ɲini ka b'u kan i bɛna ye a fɔ kun ye pour que k'a fɔ ko Kuyate tun ye nin fɔ quoi n bɛna ye o minnu filɛ nin ye Mauritanie ka kule e bolo k'u bɛ ka kule au nom de parti de yan Sénégal minnu taara grève la bi parti de bɛ ka kɛ yan dɔw parti de nɔ don minnu filɛ nin ye ka marifa ta k'u bɛ lakana kungo kɔnɔna na ka bɔ kungokɔnɔmɔgɔw ma parti de don o tɛ parti nɔ ye minnu bɛ ka wuli bi ka taa sanubɔyɔrɔw mɔgɔ attaquer u ka yɔrɔ tiɲɛ parti de y'a kɛ yan n'a ye parti bɔ yen nɔ a ye na ni baara ye n'a ye parti bɔ yen nɔ a ye na ni tɔɔrɔ ye n'a ma na ni tɔɔrɔ ye min bɛ min f'i ɲɛna a bɛ dɔn ko jamakulu wulila ka fara ɲɔgɔn kan k'u sago ɲini ka taa sɔrɔ nin si tɛ a bɛ dɔn n y'a fɔ cogo jɛ de bilasirali kumaw de don wala ye a ka bɔ yen parce que dɔw de b'a don i kunna quoi o de kama ne jɔyɔrɔ ye mun ye anw ye kɛlɛ dɔ de kɛ o kɛlɛ ye min y'an gɛlɛya o de ye maa camanba de bɛ yen minnu ma sɔn ka tugu an kɔ k'a fɔ ko an ka lajɛ ka transition ko sigi sen kan quoi parce que u ye min fɔ u ye kati laban kelen u nana mun fɔ ko an bɛ k'an sinsin armée kan ko ka nin ko in solutionner mais olu bɛ taabolo min kɔnɔ u bɛ ka min fiyɛ dɛ o de ye armée fɛn o fɛn ni mɔɔw y'a kɔkɔrɔ don u y'a fɔ ten dɛ c'est à dire a bɛ i n'a fɔ u ye dɛmɛ don kɛlɛcɛ kunda quoi k'a bɛɛ tila ka retourner bɛɛ b'a kuma fɔ quoi n'a kuma fɔra mɔgɔw sigilen don n'a ye mɔgɔ ma falenw de don i bɛ tila k'a ye ten quoi Yakuba ma k'o ya ko ça va se retourner par fini an ma fɔli min kɛ ko jalaki binna dɔw kan parce que ko une armée forte est une menace pour la démocratie bon i b'a ye u bɛna an bila o tiɲɛ mɔgɔ minnu kɛlɛla san 10 nin kɔ san 20 o hakilila nɔ kan o tiɲɛ bɛ tila ka na bange i ɲɛnama jɔlen ɲɛna quoi c'est pourquoi ni mɔgɔ tɛ miiri nin bɛɛ la k'i ka kɛwale kɛ cɛ i bɛ jamana kɛ tan de quoi bon ala k'an kisi n'a nana kɛ tiɲɛnifɛn ye ala bon o fana bɛ bɛn wagati min ma o ye nin ko sabatilen k'a fɔ ko une armée forte est une menace ko n'i ka kɛlɛcɛ kɔkɔrɔ don k'a bɛ tila ka k'i ma bɔnɛ de k'a bɛ bɛɛ y'a kala kɛ olu fana bɛna ala minɛ ka fɛɛrɛ bɛɛ tigɛ pour que armée fana kana a yɛrɛ sɔrɔ quoi o fana dɛsɛbaliya fana kɛlɛ bɛna cun an kan tugun maa tɛ sɔrɔ ka kɛlɛ kunbɛn cun an bɛ cun de bon e min ta ye ala maliko yɛrɛ e taara ɲagama ye sinon minnu bɛ k'a kɛ tan a fɔ tan k'a bɔ tan donc a tout moment olu bɛ se ka vɛsi falen olu bɛ vɛsi falen kɛ olu bɛ vɛsi falen conviction ko olu ta ye dɔrɔn an jɔyɔrɔ y'an bi ye dɔrɔn an b'a fɔ tan dɔrɔn a banna conviction ko t'a la o mais min ta ye conviction ko ye c'est toi le problème c'est toi le problème o ye kelen de don dɛ kɛra baara ye kana sika la fewu Yakuba bɛ jamana ci tan ne ɲɛfɔli min kɛ nin tɛ mɔgɔ si arranger a tɛ jamana arranger a tɛ civil arranger a tɛ sɔrɔsiw arranger parce que a bɛna kɛ ten de o i ma ye a bɛ ka fɔli min kɛ ko nin kɔfɛ ko mɔgɔ tɛna transition wɛrɛ kɛ kɔrɔ de b'a la o maa caman bɛ nin kuma in fɔ dɛ ko n'an bɔra nin na sen kɔrɔ de b'a la o k'an tɛ taa transition na tugun oui donc ka kɔn bi y'anw kɔrɔbayara ka taa sɔrɔ kuma de bɛ sen na ko n'i ye kɛlɛcɛw la wasa k'u ka ko bɛ tila ka sigi kan turu la k'u bɛ tila ka sigi e ma bon ni nin génération in nana ye c'est comme n'a fɔ minnu nana ko b'an bolo la France bɛna don min na bɛɛ kun bolo ko la France c'est mais attention la France a une armée invincible une armée qui incarne des valeurs qui fait que en quelques semaines avec kɛlɛ in ban mais a kɛra cogo de kɔfɛ o kuma tɛ se ka fɔ bilen ala k'an kisi n'an ta fana nana kɛ ten donc kɛlɛ bɛna ɲɛsin tugun mun de ma o de kama fɛɛrɛ bɛɛ kɛra ko an ka nin fɛn ninnu dépolitiser quoi ka politiki bɔ fɛn dɔw kɔnɔna la k'olu bila politiki sanfɛ quoi u kana jigin mais mun de na kɛ problème tugun a kɛra dɔw ɲɛna ko jɔda dɔ bɛ yen nɔ o t'i kalifa i la a kun ye k'e bila fɛn sanfɛ de kɛ c'est à dire que souvent mɔgɔ dɔ bɛ yen nɔ tu es au-dessus de la mêlée mais e yɛrɛ bolo k'o ye marginalisation de quoi c'est à dire a dɔw la i jɔyɔrɔ n'i nafa kama i bɛ bila fɛn dɔw sanfɛ ka donc
mɔgɔ caman fana b'o miiri k'a fɔ ko non k'i den kɛrɛfɛ don k'a sɔrɔ ouais parce que t'a kɔrɔ dɔn c'est comme sisan dɔ t'a fɔ ko jeli tɛ politique kɛ mais o ye bi kuma de ye kɔrɔ jumɛn de b'o la dans la mesure e ko ko masakɛ bulon yɛrɛ kɔnɔ mɔgɔ min place bɛ masakɛ bulon kɔnɔ la deuxième personnalité après le wɛrɛ ko ko tɛ politique kɔrɔ yɛrɛ b'o la i da lamagara nka i ma kuma fiyewu mais a dɔ la ni masakɛ n taɲana mais jɔn de bɛ se ka lamɛn o donni ma jamana marali la ka tɛmɛ ale kan aw ma ten ale de bɛ ko la dilanni daminɛ fɔlɔ min kan ka na sira min fɛ ko kan ka tɛmɛ sira min fɛ a dɔ la hali masakɛ yɛrɛ ka sarangana b'ale de bolo ko a ko n'a sara don min na a bɛ kɛ tan de nin ko in ale de bɛ lamɛn quoi mais n'ale yera ko a bɛ se ka nege o jɔyɔrɔ in nɔfɛ a tɛna fɔ ko miɲɛtɔ don wa donc a bɛ bila place in sanfɛ quoi dɔrɔn de don n'a faamuna dɔrɔn baara ti n'a faamuna fo ti tiɲɛ o voilà place min b'a bolo a tɛ nege nɔfɛ quoi parce que a bɛ nin sanfɛ quoi parce que déjà ale bɛ martaba min na o ye high level donc i tɛ jigin kana quoi a tɛ ɲɛbɔ nin fɛ quoi n'i y'a faamu voilà n'a faamuna o don a bɛ ten a faamunen don mais anw fɛ yen bi ko caman de bɛ yen olu dɔnnen tɛ donc ale bɛ bila o sanfɛ ni o wagati sera a bɛ jigin a b'o minɛn fa a tɛ ɲɛ b'a fɛ parce que a bɛ minɛn min kɔnɔ ale tɛ ɲɛbɔ nin fɛ quoi ka sabu kɛ ale bɛ minɛn min yɛrɛ kɔnɔ pour que e ka masakɛya yɛrɛ ka kɛ masakɛya ye a tiɲɛ n'a nkalon bɛ bɔ yen de ale de bolo quoi donc ale tɛ se ka ɲɛ b'i fɛ cogo si quoi e yɛrɛ bɛna kɛ masakɛ ye fɛn min fɔlen don e bɛna bila mɔgɔ min nɔ la n'o y'i kɔrɔkɛ de walima n'o ye fa de fɛn min yɛrɛ fɔlen don n'o ye kuma laban ye e yɛrɛ masakɛ e tɛ masakɛ e de bɛna bila e bɛ mɔgɔ de bɛna bila e yɛrɛ t'o dɔn yɛrɛ n'ale ma kuma fale de k'a fɔ ouais fale de k'a fɔ fale de k'a fɔ so e t'o dɔn yɛrɛ la nin yɔrɔ bɛ nin mɔgɔ caman bɛ nin yɔrɔ in bɛ mɔgɔ caman hakili donc a bɛ ɲɛ b'i jɔyɔrɔ fɛ ni mun ye foyi donc e yɛrɛ bɛ sɔn ka da la parce que mɔgɔ don o donni ma o dilannen don cogo min na ale tɛ se ka ɲɛ bɔ i jɔyɔrɔ fɛ quoi donc diyagoya dara bɛ k'a la quoi a tɛ se ka ɲɛ parce que jɔyɔrɔ min dilalen don ale ma o jɔyɔrɔ kɛra sababu ye masakɛ bɛ se ka dugu bɛ se ka ci ka masakɛ kun ci k'a da fara k'a kan tigɛ dugu bɛ ci k'a ban foyi dugu bɛ ci ale ka foyi t'a la donc o de siratigɛ la n'ale ko min ka ɲi o ka ɲi quoi parce que ale ka foyi t'a la quoi n'ale ko min man ɲi o man ɲi quoi parce que a mana kɛ ɲɛ o ɲɛ ale ka foyi de t'a la parce qu'il est au-dessus de la mêlée ouais ouais ale bɛ nin bɛɛ sanfɛ o o de kama ɲɛna o a tiɲɛna o ale ka jɔ ale bɛ yɔrɔ min na ale bɛ yen quoi awɔ o de kama an ka kɔlatigɛda dɔw bɛ yen n'a fɔra an ka kiri bɛ minnu bolo olu de kan ka kɛ ten awɔ kɛ o b'an bɛɛ sanfɛ kana siga la dɛ awɔ juge b'an bɛɛ sanfɛ a kana digi mɔgɔ la o ye ko yɛrɛ bɛ se ka ɲa ɲa min ma o de kama olu da tɛ don politiki la armée bɛ ten u da man ka don politiki la parce que ni wo nana olu de bɛ se ka jɔ olu de bɛ se ka tiɲɛ fɔ parce que u ka foyi t'a la aw ka nin ɲɔgɔn kunkolo furuki ni nin ye olu ka foyi tɛ nin na u ci ka ca ma quoi coup d'état de kɛra o oui élection de kɛra ka président dɔ falen o min bɛna bɔ yen o nana olu sɔrɔ yen o bɛ taa k'u to yen min bɛna na fana i bɛna k'i ta kɛ k'a bɛn olu ɲɛ b'i ka ko kɛta fana a banna armée bɛ ten a banna juge bɛ ten walayi ko kura tɛ o de kama an bɛ mun kɛ quoi parce que ni ko tɛ ka y'o minɛn kɔnɔ o t'u nafa kɛ quoi walayi président kan ka to kuloba ka siran k'a fɔ cɛ bɛna nin min kɛ sariyaso dɔ dɛ n'i ye sariyaso kɛ ba juge bɛ yen dɛ ba juge b'a fɔ k'a tɛ kɛ ba juge bɛ yen dɛ i bɛ taa diɲɛ jamana caman kan a bɛ ten a bɛ ba juge bɛ yen ba a kan ka o président b'a kɛ juge a tɛ fɔ ko jeliba a kan ka fɔ ko ba juge awɔ parce que jeliba tun b'a kɛ ten no monsieur le président monsieur le ko mun masakɛ wa ko masakɛ ko ye jama ɲɛkɔrɔ ko ye ko karisa a tɛ kɛ tan dɔw ye k'a yir'i la k'a fɔ ko i bɛ yɔrɔ min na segin kɔ ok faama o k'i tɛ yɔrɔ sibi yan a bɛ se k'i wele dɔgɔnin tɔgɔ la de denmisɛnnin tɔgɔ ye jumɛn ye de karisa ka cɛnin tɛ de karisa ka cɛnin i n'o fɔra yɔrɔ min na e yɛrɛ b'a dɔn sisan bon faama komi o kuma fɔli ye ji tɛ i kunkolo fɛ karisa ka cɛnin tɛ mais e ka lajɛ
c'est-à-dire que cadre politique sans fait moment mo lobish comme mi se ka to ni politique kele wulila ka bela sa o jume mamulo ni go nyembi fona gara ni min sera mina wati ngono ibi toro ngolo ga no fna fiam boda soro voilà ouais dans un tel environnement je sais comment esprit du coup ma sana on comme on on cherche quoi au juste aujourd'hui moi là ka fam fla ka bolo min kan sisan on y a une institution bien engagée dans la politique qu'on a kele wula John mina ke référencier référencier na ka fo biko mali don era dama blara wona kulu min be no be se ka joga kuma parce que domina justice bon à la rigueur moral sera fait en ya ne karamo ta fana bo la politique ko ça mais ali bi o le rafna kuma ka gela non parce que ta soro be position do ta wakati do kono bon maintenant ce sont les ingrédients pour que la jamana blagata dans le voilà non ni fala on ni je te dis c'est quoi ni baromètre ti bolo ni jamana kana dum mani ye ko fubu ka tutu mo doko qui ont des agendas cachés ka tubu koti ki jamana ti irenye bala joro fuiti ni asara ro la fembe molenga ba na fera sanko bon ces gens là est-ce qu'il y a un interlocuteur malkona ni jonne bseka kuma parce que en fait c'est grand animal là donc on est le calculer bon maintenant le parti supprimé bon Chara les syndicats sont menacés l'armée les déplacés il y a trop de les villages bon tu sais bon sur le plan international Malini John Mekabara qu'on a fait bon finalement tout est bon tu sais la chose est maintenant prête ouais je me fais bien tu vois que dans oui jamana chitane donc nous on a qu'à focus soutien international qu'on a là pas pratique oui la dame au fond donc oui c'est cuit maintenant on va chercher un bout de bien mais ouais ficelle tiro fait quoi non oui c'est comme ça ati tu m'as dit non oui d'accord non mais parce que nous on va tirer n'amène quelqu'un jorom ko mambalo ko armée drone maintenant ça doit faut politique moi doit faire bien nini ka fotan doit faire bien nini ka fotan doit faire bien ka fotan par fini am na tan jogum jumenga ni be folon ko fe la kana masoro ni masoro si ça am na ni chero jona